Malikura laminikɛlaw an ka foli b'aw ye aw tulo bɛ Modibo Danbele kumakan na kabi Washington DC. Bi Malikura a kibaruya a fanba a bɛna boli nin de kan. Dankarili taara ka ɲɛsin sɛnɛkɛlaw ka ɲininikɛyɔrɔ bolofara mun bɛ Segu Ɲɔnɔ mara la ni a bɛ wele ko IER. Bi février kalo tile 21 o ye don ye mun bɛ ba don fakanw ani bakanw na. Mali kɔnɔna la jamana ɲɛmɔgɔ ka ani jamanadenw ka laɲini na sigika baro mun kan ka kɛ malidenw ni ɲɔgɔn cɛ yasa kɛlɛ min bɛ Mali ani marifatigi jɔkulu ni ɲɔgɔn cɛ ale ka se ka ban cogoya min na an bɛna kuma o kan. Burkina Faso fɛnɛ jamana a ye a ka sanu bolola sanu bɔli o kɔni ɲɔnkiri ni wagatinin na. Balimaw ninnu de bɛna kɛ an ka bi Malikira kibaruya ye mun bɛna lase aw denkɛ n'aw balimakɛ Modibo Danbele fɛ. Jamukan daminɛ la an y'a fɔ an ɲɛna Ɲɔnɔ mara la ni ale bɛ Segu sɛnɛkɛlaw ka ɲininikɛyɔrɔ min bɛ ni a bɛ wele ko IER dankarili taara ka kɛ kunu sufɛla fɛ. Jeni Albert kabi Segu ale kumana ni Ɲɔnɔ ka mɔgɔ fila ye minnu y'a yira k'a fɔ ko u bugunatigɛ kana fɔ a ye mun sɔrɔ an ka lamɛn. IER ye cakɛda ye min dayɛlɛla kabi san 1960 a ka baaraw ɲɛsinen don ɲinini ma sɛnɛ nasiraw la. Kunu février kalo tile 20 suyan fan fɛ binganiwale dɔ taara ka ɲɛsin ale dagayɔrɔ ma kɛrɛnkɛrɛnnenya min bɛ Ɲɔnɔ kɔnɔna la. Ni Ɲɔnɔ ka muso in an bɛ min tɔgɔ to dogo la ale bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye bingani in kan. 23h45 an bɛ marifa la service dɔ bɛ yen ko IER o fana bɛ ci de kɛ u donna ni kɔfɛ da de u tun bɛ directeur de ɲini directeur yɛrɛ dun kun cɛ yɛrɛ directeur kun n'a ka mobili taara Bamakɔ nka mobili fɛn dɔ bɛ kuru kɔnɔ service taw mɔgɔ wɛrɛw taw y'a bɛɛ jeni IER mobile IER bɛ Ɲɔnɔ n'i bɛna bɔ ka taa vers l'est sumasi kelen sara mais o yɛrɛ caman ba salen bɛ yen o ye IER mobile bɛɛ jeni fɛn bɛɛ bɛ yen hali mɔgɔ wɛrɛ minnu ka kalifa bɛ yen u y'a bɛɛ jeni ville centre yɛrɛ la u ma se ka don komi IER bɛ kɔfɛ dɔɔni donda la fana u ye dɔ kɛ yen nɔ. Nin wale kɛra jatigɛ ye Ɲɔnɔkaw caman ma nka an bɛ don min na i ko sisan basigi kɔni nana ni sifinaka in b'o fɔ an ye. Sura ataki in kɔni tiɲɛ yɛrɛ la Ɲɔnɔ kɔnɔ yan a y'an bɛɛ lajɛlen jatigɛ a y'an jatigɛ kosɛbɛ nka an ka cɛfini tabɔ olu ye u joniyɔrɔ fin kosɛbɛ kosɛbɛ dugu jɛ ka se sisan ma kɔni tiɲɛna basigi bɛ Ɲɔnɔ kɔnɔ. A ka dɔn k'a fɔ nin wale kɛbaaw kɔni ma se ka dɔn nka maa caman kɔni bɔnɛna nin na u cɛ la. Jeni Albert VOA Bamara tɔgɔ la ka bɔ Segu. Février kalo tile 21 o ye duniya ka tasibila ye ka ɲɛsin fakanw ani bakanw olu bɛ se ka don dala cogoya min na. O hukumu kɔnɔna la Mariam Kuyate ale barola ni Suleman Jabate ni ale ye ko karamɔgɔ ye Mali kɔnɔna la. Mariam kuma la surunya bolo ma an ka kan ninnu u don u bɛ bala an bolo fasoden bɛɛ lajɛlen bolo a kɛra kan 13 in fɛn fɛn ye walima hali mun ma fɔ olu la a bɛɛ lajɛlen bɛ bala a tigiw bolo kunnasigi kɛli ka i bolo don a kɔrɔ k'a fɔ ko olu de kɛra kunnasigikanw ye n'o ye langue officielle ye o ye belebele fara mɔgɔw kan u ka cɛsiri kɛ ka ɲɛsin kalan kɛli ma kan ninnu na fana wala ka kalan kɛ ni u ye o ye belebele fara o kan ala barika la an minnu bɛ a laseliw la an b'o tɔgɔma seere ye kalanden kuraw la minnu bɛ na ka na u tɔgɔ sɛbɛn a kalanyɔrɔw la ani ka a sɛbɛnsunw ta n'o ye a alphabetw ye ka u karan ani ka sɔn a fɔli ma ladekɛnɛw kan o ye belebele fara o kan o la an bɛ kunnasigi fo a ka o baaraw la an b'a dɔn k'a fɔ ala barika la ni fɛn o fɛn ni mɔgɔw sɔnna ka ɲɛsin a ma kalan dakun na ani k'a fɔ jama la k'a sɔrɔ u kuma jiginnen tɛ siga foyi t'a la o ye bonya belebele min dira a ma an bɛ kunnasigi fo o la fɔlɔ. Ayiwa dɔɔnikɛlaw yɛrɛ b'a fɔ ko jamana si tɛ taa ɲɛ n'a ma baara kɛ n'a yɛrɛ ka kanw ye o b'a yira ko nafaba de bɛ kanw doli la ba la. Kan nafa ka yiriwa lase jamana ma o tɛ fɛn dogolen ye lɔnni bɛnnen don a kan k'a fɔ ko fasodenw balo bɛ bɔ u ka dugukolo la cogoya min na u ka lɔnniya fana n'o ye ka culture ye o bɛ labalo ni u ka kanw de ye walasa mɔgɔw ka kodɔn sɔrɔ teliya bolo ma fo ka sɔrɔ u bɛ ka balo ni kan mun ye kodɔn bɛ ka di u ma o la
n'u ye kodɔn jɛ o la ka ban u ka kodɔn bɛ kɛ fɛn senna sumaman ye ni kalan bɛ kɛ ni fasokan yɛrɛ ye ale de b'a to jamanaden 190 kɔ o bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ kalanbaa ye mɛ ni kalan tɛ kɛ ni fasokan ye i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ 130 ubiyɛn 20 dɔɔni olu de ye maa karanbaga ye parce que kalan bɛ ka kɛ ni kan mun ye jamanaden dɔn kan tɛ. Ayiwa ka sanga bi février kalo o tile 21 ma n'o ye fakan don ye diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔnɔ ɲina babu bɛ min kan ko kan caman kalanni ko kɔni ye seko ani dɔnko lakanani ye fo ka taa se yiriwa badabada ma yala i bɛ o barokun yɛrɛ tiɲɛ sɛbɛntiya wa? Ɔrɔ siga foyi tɛ kuma in na kuma nin ye tiɲɛ de ye o min taara k'o kɛ ɲinan kongo ka tile 21 n'o ye fasokanw tɔgɔla don ɲɛnamayali ye kumaba don a ka kan ka faamu bɛɛ fɛ n'an bɛ fɛ an ka lɔnniyaw ka sabati k'u lakana siga foyi t'a la an man ka kanw kalan k'u lakana ka tila ka janto kɛ u la k'u fɔ yɔrɔw la ani k'u fɔ ko bɛɛ la o la lɔnniya ninnu bɛ sabati u bɛ to sen na kɔni ni kanw buruna ka ban an ka lɔnniyaw bɛ buru n'o y'an ka culture ye kuma surunya bolo ma tiɲɛ don ni min ye kuma dakun ye a bɛnna ni hakiliw ye nin faamu n'an ka lɔnniyaw tunu ni lɔgɔ tɛ min na o bɛ ɲɛsin kan ma k'a kɛ kalanfɛn ye ka tila ka kalan kɛ a la fana. Jamukan daminɛ la an y'a fɔ ɲɛna malidenw ni wagati na u kɔni ye fɛɛrɛ min sɔrɔ yaasa kɛlɛ min bɛ Mali ani marifatigi jɔkulu ni ɲɔgɔn cɛ o ye ko malidenw yɛrɛ dama ka kuma ani ɲɔgɔn ye. O hukumu kɔnɔna la Mariam Tarawele ale kumana ni Mohamed Abdoulaye Al-Khalil ye ni ale fana ye kulu min sigira yaasa ni hakilila in a bɛ se ka sɔrɔ cogoya min na an y'u ka baro lamɛn. Ne bɛ comité de pilotage du dialogue intermalien kɔnɔ. Comité nin a sigira président de la transition fɛ n'o son excellence le colonel Assimi Goïta a ye miiriya in ta ale de y'a initiateur ye ko maliyɛnw ko an ka sigi an ka kuma an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ bon an ye jateminɛ sɔrɔ a la k'a fɔ hakilila in bɛɛ ne don maliyɛn bɛɛ ma bi an bɛ yɔrɔ mun na maliyɛnw b'a fɛ ka kuma ɲɔgɔn fɛ maliyɛnw b'a fɛ ka yafa ɲɔgɔn ma maliyɛnw b'a fɛ k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma maliyɛnw b'a fɛ k'an bɔ an bɛ lahala min kɔnɔ donc comité in sigira o lahala de kan comité ka laɲini ye fɛn min mɔgɔ maliyɛnw bɛ se ka sigi ka kuma cogo di k'o fɛɛrɛ ɲuman sabati an ka laɲini y'o de ye k'o baara sabati. Aw minnu sugandira ka don kulu in kɔnɔna la aw ka baara bɛna kɛ mun de ye? Dialogue ma daminɛ mais dialogue labɛnw de b'a la ka sabati anw fɛ donc an ye commission dɔ créer hakilila minnu kan ka taa da an y'olu labɛnw sabati commission dɔ sigila ko règlement intérieur ni mɔgɔw kafora fo sariya ka k'an ni ɲɔgɔn cɛ o dilala commission dɔ fana dilala ko commission de communication pour que mun b'a la ka k'a ɲɛfɔ maliyɛnw ye o fana kɛra wa wele bilalen don bɛɛ ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ani maliyɛn minnu fana bɛ camp de réfugiés la ani minnu déplacés internes wele bilalen don bɛɛ ma bɛɛ k'i yɛrɛ nin dialogue in kɔnɔ k'a fɔ an bɛɛ kungo de don an bɛɛ kan ka ɲɔgɔn tɛgɛ di ɲɔgɔn ma pour que an bɛ se ka dialogue in a bɛ se ka sabati hɛrɛ kɔnɔ cogo min na. I dalen don a la k'a fɔ ko nin kulu in ka baara min ni a bɛna kɛ ka Mali bɛnkan sɛbɛn min bɛ wele ko accord d'Alger n'a tun nɔrɔla malidenw ni kulu banbanciw ni ɲɔgɔn cɛ san 2015 a bɛna se k'o nɔrɔ bila wa? Mun ye Algérie nɔnabila sɛbɛn accord d'Alger kɔni kun ye jurukisɛden ye mun tun bɛ ka maliyɛnw yɛrɛ sigi k'u balo ka hɛrɛ sɔrɔli ma nin dialogue innovant de ye ko kura de ye nin ye koyi anw yɛrɛ dama de bɛna kuma ɲɔgɔn ye k'a sɔrɔ diɲɛ jamana si ka ko wari t'a la diɲɛ jamana si dati don a la k'a ɲɛnabɔ an yɛrɛ dama de b'a ɲɛ wa ɲɔgɔn ɲɛna ɲɛ ngɔɛ k'an dɛgɛ ni ɲɔgɔn ma ka yafa ɲɔgɔn ma ka kuma ɲɔgɔn ye mun ɲɛna mun ma ɲɛ mun ye mun kɛ an ka sɔrɔ ka jamana in jɔ nin ko in bɛ kɛ ko ɲuman ye parce que an ka jamana in dɔn bɛ ni mun o ye sigi ka fɔ jamana de an ka jamana in dɔn bɛ ni mun o ye ɲɔgɔn yafa jamana de an ka jamana in dɔn bɛ ni mun o ye ɲɔgɔn dɛmɛ jamana de jamana in donna n'o de depuis an ka maakɔrɔbaw tile la fo kana se bi ma donc n'anw dɛsɛra k'o kɛ an bɛ malo su minnu bɛ don kolo jukɔrɔ o de la nin ko in président y'o fɔ n'o ye comité de pilotage président Ousmane Sonko Mayiga a ko wele dalen don bɛɛ ma bɛɛ k'i yɛrɛ ye nin ko in kɔnɔ politique ko tɛ tɔn ko tɛ jamana ko don an ka jamana bila bɛɛ sanfɛ an ka miiri Mali la Mali sɛgɛnna. Maliden minnu sigilen don Mali kɔfɛ olu ka jɔyɔrɔ bɛna kɛ mun ye a baara tɛmɛko ɲuman kɔnɔ basigi ani hakilisigi kɔnɔna la. Ne ba i ka nin ɲininkali ye ɲininkali barikama ye parce que jateminɛ kɛra k'a fɔ Mali kunkanko kuma tɛ se ka fɔ ni malien établi à l'extérieur n'o malien de la diaspora ni mɔgɔ caman b'a fɔ ten i y'a dɔn hali comité in kɔnɔ malien établi à l'extérieur dɔw b'a la n'olu ma ɲininka k'u fɛla fɔra k'u hakilila dilan parce que o Mali kɔfɛ mais Mali hami b'u la o se bɛ Mali ko la o de la n'i ye TDR kɔnɔna la i bɛna ye dialogue yɛrɛ déroulement kɔnɔ n'an bɔra commune na ka taa régional la diaspora fana bɛ yen n'o ye malien établi à l'extérieur olu fana ka sigi da bɛ boloda u b'u hakilila di u ka gafe n'u ka rapport bɛ ta u bɛna an bɛ sɔrɔ ka na national la fana u b'u yɛrɛ sɔrɔ national kɔnɔ an bɛɛ bɛ bɛn an bɛ
gafe kelen validé o be dira président de la transition ma a jarala k'a fɔ mun ye malien de la diaspora ye ani malien minnu be ni réfugié do n'u be Kanden Ber n'o Mauritanie ani malien de déplacés internes u sen bi do a la musow sen b'a la denmisɛnninw sen ani mɔgɔ minnu be ni lujura b'u la wa nin bɛɛ bɛ ne yɛrɛ ye ko in na ko barikama don an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka jamana in hami an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka jamana in jɔrɔ an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka ɲinɛ an ka kow kɔ ka yafa ɲɔgɔn ma pour que jamana in bɛ se ka jɔ an ka kuma ɲɔgɔn ye ni tiɲɛ kumaniya ye n'an kumana ɲɔgɔn ni tiɲɛ ye danaya bɛ sabati ni danaya sabatila bɛn bɛ sabati an b'a ɲini ala fɛ jamana ala ka barika maa bɛ ni jamana hami bira ala ka ni dɛmɛ baara in bɛna daminɛ cogo di ka sɔrɔ k'a cari ka taa jamana fan bɛɛ ani jamana kɔ kan baara ninnu bɛna daminɛ commune kɔnɔ n'an bɔra commune kɔnɔ mɔgɔw bɛna kuma région na n'an bɔra région na an bɛna kuma national kɛ o la bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ la malien de diaspora malien minnu bɛ camp de réfugié kɔnɔ ani malien minnu bɛ yen n'u bɛ réfugié interne na n'u bɛ u bɔra u ka dugu la u bɛ dugu wɛrɛw la olu bɛɛ sen bɛna don nin ko in na maa si ma to kɔ dɛ commission mɔgɔw hakilila jarina nin bɛɛ la mɔgɔw kumana u ka hakililaw dira o fɔra ko k'o kɛ o de bɛna laɲini k'o jira président de la transition na wa laɲini min bɛna bɔ a kɔnɔ n'o ye résolution ye u b'olu de dɛmɛ u ka se ka taasira ɲuman ye pour que Mali bɛ se ka bɛn sɔrɔ cogo min na wa a sigiw fana bɛna boloda fana diaspora kɔnɔ jamanaw fana kɔfɛ n'o y'an ka chancelleries bɛ yɔrɔ mun na malien den minnu bɛ yen ka kuma ɲɔgɔn ye hakilila minnu bɛ fɛ k'a fɔ Mali bɛ se ka bɛn cogo min na k'u hakilila fɔ ni ala sɔnna ma. hali bi an bɛ to nin hukumu kelen kɔnɔna la kunun Mali kɔnɔna la Usumani Isufu ni Mali ministre kɔrɔ don ni kuluba min sigilen don malidenw ka yɛrɛ kuma ɲɔgɔnya o bɛ se ka jidi cogoya min na kɛlɛ bɛ Mali ani marifatigi jɛkulu ni ɲɔgɔn cɛ ale ye kunnafoni baro kɛ Mali maison de la presse la Georges Atino ale tun bɛ a kɛnɛ kan Georges. Maison de la presse kunnafonidilanw tɔgɔ la soba kɔnɔna la Bamako Usumani Isufu Mayiga bɛn ani kumaɲɔgɔnya malidenw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ o ɲɛma ale y'i senfa ka se yen kunnafonidilan caman ɲɛkɔrɔ walasa ka se ka ɲɛfɔli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ kumaɲɔgɔnya kun kan mun bilala sen kan a malidenw yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ Usumani Isufu Mayiga ale b'a lakodɔn k'a fɔ ko tiɲɛ don ko kumaɲɔgɔnya caman delila ka bila sen kan malidenw ni ɲɔgɔn cɛ waati tɛmɛnenw na nka ko nin kumaɲɔgɔnya kun ye de waasa cogo min na bɛn o kɔni ka sinsin tiɲɛ yɛrɛ la malidenw olu ni ɲɔgɔn cɛ. Il a eu la conférence d'entente nationale, il a eu la charte pour la paix, il a eu le dialogue national inclusif. Forobajɛkulu ka sigikafow kɛra sariyaw sigira sen kan hɛrɛ natili kama o n'a ɲɔgɔnna caman n'an ye hakilijigi kɛ ka taa fɔ san 1991 na 1991 Tamaracet bɛnkan kɛra o san in na ani fana bɛnkanw kɛra Wagadugu o de kama jamanakuntigi y'a laɲini ko fasodenw bɛɛ ka sigikafo kɛ ka kumaw kɛ bɛnkan ni hɛrɛ kan walasa ka fɛɛrɛw sigi sen kan an bɛ se ka bɔ nin gɛlɛya in kɔnɔ cogo min na ani k'a dɔn jamanadenw yɛrɛ bɛ se ka fɛɛrɛ jumɛn de fɔ gɛlɛya in kan. Toutes nos populations peuvent proposer des solutions endogènes qui nous permettent d'éradiquer tout cela. Ka kɛɲɛ ni accord d'Alger ni o ye Alger bɛnkan sɛbɛn kɔni bɔrɔtɔli ye ani fana Mali marabaw ni banbagacikuluw cɛ kalayali ye nin waati la yala olu sen bɛna se ka don ni kumaɲɔgɔnya in na ni fɛɛrɛ jumɛn ye Usumani Isufu Mayiga ale b'a ɲɛfɔ ko ni kumaɲɔgɔnya kɔni sira fɛ ko da tugulen tɛ maa si ɲɛ. On nous dit comment négocier avec la SEMA, Yada Gali, Amadou Koufa et tout. Ani Yadi Agali, Amadou Koufa ani jamanaden bɛ fan bɛɛ an bɛna sigikafo kɛ u bangebagaw ni jamanadenw tɔw bɛ sigikafo kɛ bawo malidenw don wa maliden bɛɛ ka kan ka sigikafo in kɛ minnu ye marifaw ta fasodenw kama u ka marifaw bila u kana sariya bolo kan ka na ɲɛfɔli kɛ kun min y'a to u bɛ marifaw ta u ɲɔgɔn malidenw kama min ka kan ka k'u la o tɔw bɛ bila jamanadenw bolo kan. Et demander pardon les uns aux autres. Il est important que nous parlions de cela. Don nataw la dialogue intermalien kɔni comité ni a mɔgɔ 150 ɲɔgɔn olu bɛna u ka baara kɔni taasiraw bɛɛ lajɛlen kɔni fɛsɛfɛsɛ ka da malidenw tulo kan. Georges Atino, Bamako, VOA Bambara tɔgɔ la. VOA Afrique ni VOA Afrique ye buna adamadenw lafiyara kunnafoniko la.
Burkina Faso jamana ye dansigi a ka bolola sanu bɔli la yaasa ka se ka faamuyali sɔrɔ nin koɲa in la Mohamed Touré bɛ a ko fɛsɛfɛsɛ an ye. Mohamed, Burkina fanga ye a latigɛ ka sanu ni fɛn nafama wɛrɛ bɔli yamaruyali jɔ bolobaarakɛlaw ni masini tilancɛw la. O latigɛ ni min daminɛna tarata don minisiri Yakuba Zabre Guba y'o sɛbɛn. A y'a jira fana ko ni jɔli nin bɛ tugu damabɔ seko ni dɔnko siratigɛ la wa a b'a jira ko fanga b'a fɛ ka sanu ni fɛn nafama wɛrɛw fɛrɛliw labɛn ka ɲɛ. Ni jɔli waati nin kɔnɔ n'a kuntala ma fɔ damabɔla minnu hakɛ bɛ se ka taa n'u ye jamana kɔ kan olu wajibilen don ka kuma jamana ka fɛn nafama tɔnba SONAPS fɛ min bɛna u sara. A y'o jira. Burkina Faso ka sanu bɔyɔrɔ 17 bɛ yen minnu cɛla 5 datugulen don. Kun minnu bɛ tali kɛ jihadisu ka fariya ko la minnu bɛ kɛ tuma caman na n'o bɛ jamana tiɲɛ. Sanu bolola baarakɛyɔrɔw bɛ sanu tɔni hakɛ 10 ɲɔgɔn sɔrɔ san kɔnɔ ka kɛ ni Damako minisiriso ka fɔta ye. A y'aw ka kunnafoniyaw sɔrɔ don o don sɔgɔma VOA tabalen kan VOA Bambara ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sanga 30 kɔnɔna na o bɛ kɛ don o don tɛnɛn ka taa bila juma la sɔgɔmada nɛgɛ kaɲɛ 7 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye wa segin bi k'a kan tuguni nɛgɛ kaɲɛ 9 waati ni VOA tabalen ye a y'aw ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sɔrɔ Mali ale ni diɲɛ bina kun kan VOA tabalen ka kunnafoniya kunkun n'a ɲɛɲɛ di aw ma n'an baaraɲɔgɔnw ka wulikajɔ ye Mali kɔnɔna na farafina ale ni diɲɛ fantan 4 bɛɛ lajɛlen. hali bi an bɛ to Burkina Faso kɔlɔsili y'a jira k'a fɔ nin wagatinin na furu a bɛ siri cogo min na misiri église walima laada kɔrɔkɛyɔrɔw la i b'a ye k'a fɔ o hukumu kelen de kɔnɔna la furusa ka ca ten. Sanu Ndiaye ni ale y'an ka lasigiden ye Burkina Faso ale ye sɛgɛsɛgɛli kɛ nin koɲɛ in kan mun de bɛ na ni nin ye Sanu? Lamusa ni sibiri kelen tɛ pan anw kun kan fewu ni anw ma ɲɔgɔn jɛ église misiri walima mairie kɔnɔna na. Furu kɔni bɛ siri bobo sa. An ka bi furu a kɛra komi denmisɛn sofali lo quoi ani vitesse bɛ taa mais ani vitesse le fana bɛ lɔ. Nin ye Jibril Traoré sigɛ dɔ ka kɔrɔsita ye o b'a jira ko bi furu bɛ lagirin nka labanta tɛ. Don o don o bɛ ɲɔgɔn wele la fagamaw fɛ. Tile lawota ni kɔrɔ Musa Watara bɔtɔ filɛ ni kititigɛ sora sɛbɛn b'a bolo wa a senna ka teli. A ka miiriyara ale muso ka yɛrɛbayali ye o ka furu tiɲɛ. Foyi tɛ dɛ ɲɛnagɛlɛya ne ka furu sa ne kuma bɛɛ fɔ ka dɛsɛ muso i tɛ se ka bila cɛ ɲɛlu kɔnɔ quoi o don kunna k'olu ni cɛw bɛɛ kelen quoi. Ɲɔgɔn lɛbu datigɛ danna fo ka taa se ɲɔgɔn lagosi ma ni bɛɛ lo bi gwaso sigira bi Awa Tɛmtore état civil ɲama ye ka bɔ arrondissement 6nan na a bɛ nunu balabu nunu kunbɛn don don a ka baarakɛyɔrɔ ra furu ɲɔgɔnmaw ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ furusa kun dɔ seri ɲɔgɔnya ye ka to ka ɲɔgɔn mafiya ka to ka kuma jugu fɔ ɲɔgɔn ma fo ka ɲɔgɔn dusukun mandimi ne muso t'a cɛ bonya ne cɛ fana t'a muso bonya tuma caman dɔw bɛ na ale kama u b'a fɛ ka furu tigɛ. Ne ko mun ye furu man kan misɔn caya ten tɛ sifinw yɛrɛ na dɔw fɔ aw ɲɛna Sita Sanu ye gwamuso ye ale fɛ furudon tɛ furu ɲɛɲini ka sɔrɔ ka don ara. An yɛrɛ t'a la an bɛ taa ko yɔrɔ min ka taa ja yɔrɔ min furu ka ɲi ka kalan an yɛrɛ pressé no san dɛ dɔw yɛrɛ tɛ se k'a kɛra mais a bɛ furu ala y'an baw k'o cɛ siri dɛ sinon furu bɛ siri cogo min a bɛ sa ten ne. Umaru Sanu ye cɔsi feerela ye ale kɔni ka kɔrɔsi tara wariko y'a fɔlɔ natabaya y'a filanan. I se tɛ cɛ ye ko cɛ k'olo kɛ ele ko fo Ibrahim muso bɛ sukutɛri k'i fana ka sukutɛri fana sa dɔwɔlɔ n'a bɛ kuma fɔ dɔwɔlɔ bɛ na ni kɛlɛ misɛnmisɛn ye. Ni ɲininkani kɛra sɔsɔriba ye Sali Ouedraogo ka yɛrɛmasiri sora. Siga taara ale bolo bi furu man kan misɛn bɛɛ kun ye cɛw ka janfan jugu
a n'o ka tilenbariya musow ye. cɛ ninnu lo n'o y'i furu ka ban dɔrɔn o fɛ de kɛra gawale ye o to ka bɔ sisan kɛlɛ ma ni muso k'a bɛ cɛ fɛ hali ni dɔrɔmɛ kelen t'a fɛ i b'i tugu a kɔ n'a ye hɛrɛ sɔrɔ lo min a bɛ yɛlɛ k'a jugu fɔlɔ ye i bɛ ɲani ni dɔw ye min ɲa yɛlɛn dɔ ta ka na o tigi bɛ na k'i ka bɔ a bɛ don ka sigi. kunnafonidila Latifa Sawadogo fɛ ale bɛ jigin furu ɲabilaw lo la minnu ti o ka kɛwale sira tagamana. balimamuso jalatigiw denbaw balugu balimamusoya kɛ tɔgɔ ɲini ye ani k'u ka pari juruw minɛ mɔgɔw fɛ jala nin bi siri kan ne le denba ye dɛ ka faniw changer tɔndenw ka marizamɛ bɛ dana nka ni gɛlɛya sɔrɔ i ka furu kɔnɔ olu yɛrɛ ti fɛ k'i ye. furu man kan misɛn kɔni man ɲi fewu bari denmisɛnw yɛrɛ ka sigiɲɛsigi ma Awa Tore da lamaga kɛ o kan. Denmisɛnninw bɛ tɔɔrɔ parce que o delila k'o fakɛ n'o bamuso ye ɲɔgɔn na kanuya tɛna se ka sigi o dusukun na o tɛ se ka makari mɔgɔ ma o bɛ se ka tiɲɛ ka na kɛ bandiw ye et puis fana ni muso wulila ka o fakɛ tɔgɔ tiɲɛ denmisɛnninw fɛ ou bien fakɛman de bɛ muso min tɔgɔ tiɲɛ a bɛ denmisɛnnin a b'o hakili tiɲɛ. Kamasɔrɔ furudenw mana kɔrɔ ɲɔgɔn bolo bɛn kɔnɔ o filɛ ka di an ɲɛ bɔra Tarawelerakanw ka gaso fɛ Saint-Étienne Kina a bɛ gɛrɛra san 50 jɛn na ni Jibril Tarawele ale ni Maimuna Some bɛ sigira wa o ka di i n'a fɔ o lon fɔlɔ sɔgɔmada waati an y'o jani sɔrɔ sigilan kɔnɔ o so dara mɔdenninw cɛma furuca bulalama ɲama jɔlen sɔnida dakɛɲɛni a bɛ dɔn Jibril Tarawele ɲama k'a kɔrɔ cogo ka ɲi lafiya bɛ yen. N'i y'a ye cɛ o cɛ y'a fɔ bɔn i ka minɛn cɛ ka taa so c'est que muso ka taa so ko tun bɛ cɛ kɔnɔ ka kɔrɔ fɛn bɛɛ bɛ sigi ka fɔ a b'a fɔ so kɔnɔ hakili la furufuru ɲɔgɔn kɔrɔ ni a bɛ se ka tile 1 tile 2 kɛ a bɛ dimi ɲɔgɔn kɔrɔ si tɛ kuma sara sira mais ele min sotigi ye fo ele ka hakili sɔrɔ e ka to ka kuma sara muso la pour que a ka gɛrɛ ɲɔgɔn na n'a y'o kɛ furu kɔnɔ a bɛ bɛn caman kɛlɛ tɛ taa ɲɛfɛ ni furu nin k'a bɛ jɛngɛ cogo cogo ni muso sabarani don ale bɛ se ka furu nin tile. Awali ni furu bɛ muso lo bolo an ye musokɔrɔba da wɔgɔbi a ka gundora. I bɛ mun ɲini ka sabali ne bɛ n ka furu la lon kelen ma taa lon ka so mɔgɔ si ni cɛ y'a kɛ ni cɛ y'a kɛ depuis ne yɛrɛ bɛ k'a fɔ ko an ye mankan kɛ ne ka bɔ kɛnɛma ka lɔ jama kan filɛ o ma deli ka kɛ parce que ne yɔrɔ min na nin a bɛ ne cɛ fɛ o a yɛrɛ t'a fɛ o mɔgɔ tɛna lɔ. I bɛ cɛba dɔw ye kelenna kuma na gilɔ baba min na walima dɔrɔgi taara so kɔnɔ kunko y'a bɛɛ nɔ ye Ndiaye Sanu Bobo Dulaso VOA Bambara tɔgɔra. Bismillahirrahmanirrahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sallam. Sheikh Usman Madana Haidara Kando ka wele da maliden bɛɛ ani diɲɛ bɛɛ fɛn min bɛ se ka diɲɛ lafiya bi ani k'an lafiya an ka duw kɔnɔ n'an ka sigidaw la bɛn de don kuma na an ka lajɛ ka ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ ka yafa ɲɔgɔn ma fɛn minnu tɛmɛna ka ala wele fɛn minnu bɛna ala k'o hɛrɛ di an ma ani an kɔ bɛɛ lajɛlen ma fɛn o fɛn bɛ diɲɛ dilan bi bɛn de don ala ka bɛn sabati ala k'an bɛɛ bila sira ɲuman kan ala kira bonya kama sɔli ala rasul. Malikura ka bi gɛrɛn an sera o babu kɔnɔna la ni wagatinin na Abibatu Tarawele ale kɔni wulila k'i sena yala yala ka se kunu Mali laada ani bita yɛlɛma jumɛn donna tabiya wa ni jogow la yasa ka se ka faamuyali sɔrɔ a la a barola ni gɛrɛn makɔrɔw ye ni o bɛ ɲamakɔrɔ Bamakɔ Abibatu. Tawale a dɔnnen don n'a danbe ye a n'a ka hɔrɔnya ye nka an bɛ don min na ko min bi yɛlɛmaba donnen don malidenw taabolo la yala jɔyɔrɔ ko de don wa walima mali ko de don wa walasa k'o kunkun n'u ɲɛɲɛ dɔn bi gɛrɛn sera a makɔrɔ dɔw ma ka bɔ ɲamakɔrɔ kɔkɔ olu ye min sɔrɔ k'a fɔ an ye mali yɛrɛ kunu a n'a bi kan an ka jɛ k'o lamɛn. Ne y'a segu baga ye o chauffeur don bon a bɛ sɔrɔ ka 71 la bɔ ne moi je n'ai en 52 bon moto clé ne y'a jateminɛ ka na bila bi an ka denmisɛnya kɔnɔ mara banna hali den ne si bɛ san 67 la mali tagabolo kunun tagabolo n'a bi tagabolo falen min donna la adamadenw bɛ ka hɔrɔnya jogo dɔ bila pewu bɛɛ bɛ fɛn ko de la sisan donc danbe ko tɛ bilen bɛɛ ko fɛn bon ne ye jamana fɛrɛ ka fɛn sɔrɔ. ni gɛlɛya yɛrɛ ye an y'a tete fana minɛ k'o man ɲi bon n bɛ dan o saba ma an yɛrɛ k'a fɔ an yɛrɛ man ɲi an fana k'an yɛrɛ an k'an kun biri k'an yɛrɛ lajɛ ala tɛ maa i bila jamana kɔnɔ k'i ka kɛ mali k'a kɛ jamana ɲɛmɔgɔ ye ko i bɛna k'u kana gbɛlɛ fasodenw nkalon don c'est pas vrai an yɛrɛ de cogo man ɲi an cogo man ɲi ka da yɔrɔ jumɛn fana kan n bɛ se k'a fɔ an taabolo bɛ fansi bolo cogo min na plutôt. mais wari de bilalen
fɛn bɛɛ ɲɛ sisan donc hɔrɔnya tɛ dɔn bilen danbe ko tɛ dɔn bilen jamana tɛ ka kɛ an sago ye hali ne tubabu bɛ ka fɛrɛ an ma u bɛ ka fɛrɛ an ma fɛn ko de la parce que hɔrɔnya banna tubabu b'an nata ni wari de ye danbe bɛ fɛn de ɲini jamana danbe bɛ ban pewu. Ne mana kumaw la mɛ u ye ka manamanakan minnu fɔ wa u tɛ terrain de kan n'i bɛ terrain kan i t'a fɔ ne ye mɔbiliboli daminɛ kɔrɔnfɛla na e ka jateminɛ 69 fɔ bi ne bɛ mobili kɔnɔ ne ye motili ninnu ni gawo ni fɛnw bɛɛ degun min tun bɛ yen bi la n'i y'a élection na parce que min ye cɛ o ka wuli k'i bila ka taa kɔrɔnfɛ ne ye chauffeur ye min b'a kɔnɔ n b'a dɔn i la mobili ta i ka taa min bɛ yen i ni ala cɛ ni min bɔra o e yɛrɛ b'o la ka élection kuma tɛ sisan ye de k'u dusu ma denmisɛnnin ninnu an k'u senkɔrɔma tintin lala ninnu bɛ se k'an lafiya. Nin tun ye bi gɛrɛn ye min lasera aw ma Abiba Nango Tarawele fɛ VOA Bambara tɔgɔ la Bamakɔ. Ni ale denfaya bɛ Siaka Tarawele bolo walasa Siaka i ka bi palan kɔnɔ. Championnat d'Afrique des Nations farafina sɛdan ntolantan ɲɔgɔn kunbɛba don min bɛ farafina sɛdan ntolantan sodenw kofɔ minnu bɛ ntolantan farafina atako segina labɛnniw bɛ senna Mali fan fɛ CHAN tako segina min bɛna tan a bɛ tan septembre kalo nata la ɲinan san 2024 na Kenya jamana kan Mali ka laɲini ka ɲinan jɔnjɔn ta Ousmane Mamadou Fofana ka fɔ la Mali CHAN équipe nationale préparateur physique don ale ka baara ɲɛsin bɛ sɛdan ntolantanw kolo nu fasa je bɛ dafalen no degelo bɛ to sira fo waati jumɛn an bɛ na préparation an b'a la sira fo kura ye lundi mardi mercredi on va se voir n'an sera numéro dɔ sɔrɔ an bɛ match amical dɔw demander kɔnɔna la no k'a kɛ parce que championnat bɛ programmé la coupe du monde bɛ programmé la stade bɛ commission africaine na joueur bɛɛ ka sɔrɔ sur place c'est pas facile joli b'a yɛrɛ bɛ a match amical la bi ma nɔgɔn quoi évaluation c'est vrai c'est primordial mais ni championnat bɛ sen na i ye compétition ka jan an bɛ match suivre match amical an bɛ taa suivre an b'a bɛ suivre ka bɛɛ ka performance la ka fara o kan Sénégal Guinée Sierra Leone il faut zone A an olu de don bon a bɛ kɛ cogo jumɛn ma fɛn fɔ an ɲɛna zone ko de don quoi. Mali sera kɛnɛ kan siɲɛ caman n'i y'a ta ko segin n'a ye Mali yɛrɛ final fila tan a ma se ka se sɔrɔ a fila la a dɔw yɛrɛ Djibril Traoré yɛrɛ tun bɛ degeli karamɔgɔya la a fɔlɔ laɲini ye mun ye ɲinɛn ta la. Ɲinɛn ye ko kelen de don coupe ko de don balontan de don. Balontan ko ka ca objectif ye jumɛn ye an bɛ fɛ ka taa kubu ta de an bɛ taa kubu de kɔ ma an bɛ dugawu ɲini bɛɛ fɛ bɛɛ k'an dɛmɛ ni dugawu ye min ka gɛlɛn éliminatoire de y'a gɛlɛn fɔlɔ Mali mago bɛ kubu la an bɛ dugawu kɛ Ala ka kubu dɔ Mali garijɛgɛ la. An balimaw an ye nin de sɔrɔ bi ka di aw ma Mali kura kɛnɛ kan mun lasera aw denkɛ n'aw balimakɛ Modibo Danbele fɛ kabi Washington DC an ka foli ani tanuni baw ye aw ka lamɛnni la aw ni ce aw k'an bɛn siɲɛ wɛrɛ.